Galondi segati ebe tenya wele la fala ka chideme. Tenya wele la galondi segati ebe tenya wele la fala ka chideme. Tenya wele la galondi segati ebe tenya wele la fala ka chideme. Tenya wele la namara shikolo mawe tenya wele la fala ka chideme. Tenya wele la saraga jugu bomori tenya wele la أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله ثم الصلاة والسلام على سيدنا والنبينا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته مبدو أمي الله تعالى فوق ولين منو الله تعالى مني هنا مساي الله تعالى مني بكريم مساي الله فولين كوكا بركة الحمد لله ambe septembre kalo kile mugan ani wolonfla san ba fila ani san tan ani kɔnɔntɔn mbadew ambe olabi ka bɛn jumadoya ba min ni an b'a la bi an bɛ Sikaso jamana kan an bɛ kina kin min bɛ wele Wayrama alhamdulillah u ye misiri belebeleba sɔrɔ misiri min ni a jɔcogo ɲɛna kosɛbɛ ni misiri in sababu ye Sheikh Mustafa Sanogo Sheikh Mustafa Sanogo a ye misiri belebeleba jɔ k'a di Wayramakanw ma o nisɔndiya kɛnɛ ani o misiri dayɛlɛ kɛnɛ mbadew an bɛ o kɛnɛ kan an b'a ɲini Allahu subhanahu wa ta'ala fɛ baara min daminɛtɔ filɛ an bolo nin ye n'o ye misiri dayɛlɛ ye an bɛ laɲini min fɛ a la ya rabbi ala k'o nɔgɔya an ye an na misiri a tɔgɔ Masjidi Hamza Abu Salaha Masjidi Hamza Abu Salaha ka bɔ Wayrama mbadew o misiri dayɛlɛ kɛnɛ an b'o kɛnɛ kan inshallah an bɛna gɛrɛ Wayrama dugutigiw la ani misiri yɛrɛ alimamiw a n'a jeunesse ɲɛmɔgɔw nisɔndiya min bɛ u la ani muɲamuɲa min bɛ u la ni misiri belebeleba min n'u filɛ k'a sɔrɔ mbadew o dakuru ɲɛ fila min bɛ u bolo inshallah an bɛna gɛrɛ u la ka ɲininkali kɛ u la n'Ala sɔnna ma baara in n'a tigɛla min na inshallah aw bɛna bɔ a tɔ kalama ni Ala taala ka jɛ ye. Alhamdulillah rabbil alamin. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على النبي وأزواجه أمهات المؤمنين وذريته وأهل بيته كما صليت على آل سيدنا إبراهيم إنك حميد مجيد ni bamananw ko ten ni i nɔnsɔn diyara ka tɛmɛ ni k'i bɛ tasuma fiyɛ ni nunji ma faga i daji b'a faga misiri ni sɔrɔli anw fɛ a nɔnsɔndiya bonyana anw yɔrɔ kosɛbɛ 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 ka da mun kan anw bɛ misiri la misiri min jɔlen bɛ anw bolo ya kɔrɔlen ɲinan y'o san 17 ye mais o misiri bɛ jama min ta a man ca mais misiri kura min nana jɔ anw ye sisan an ye kalikili kɛ kunu misiri jura ni misiri kurama ni anw ka kalikili la mɔgɔ 600 kan ka se ka don a kɔnɔ fo ka se mɔgɔ 1000 ma donc la o ye fɛn ye min ye nɔnsɔndiya ye ka ɲɛsin anw ma o tɛmɛlen kɔfɛ anw ka misiri a bɛ yɔrɔ min na fɛnɛ a kɔfɛra a tilebi ɲanfan misiri ka jan yen na kosɛbɛ kosɛbɛ an y'a jigi fana misiri ni sɔrɔlen a bɛ kɛ sababu ye mɔgɔw a ka gɛlɛ bi silamɛ a man di silamɛ si ye ka seli bi ni tɛ seli misiri kɔnɔ mais ni misiri yɔrɔ janya cogo dɔ la misiri yɔrɔ janya kama i tɛna se ka seli misiri kɔnɔ fɔ i bɛ seli ka so kɔnɔ anw y'a jigi k'a fɔ misiri ni jɔli a bɛ kɛ sababu ɲuman ye mɔgɔ o mɔgɔ bɛ anw ni tilebi ɲanfan fɛ n'u ka jan misiri la olu bɛɛ ka se ka misiri ni sɔrɔ lafiya kɔnɔna na a nisɔndiya filanan anw yɔrɔ misiri ni a bɛ diinɛ yɛrɛ ka bonya de jira sabu diinɛ bɛ yɔrɔ min na bi a dogolen tɛ diɲɛ maa si la o tuma na waati o waati diinɛ ka ɲɛkura bɔ min bɛ diinɛ fanga yira min bɛ diinɛ ka cɛsiri yira o de ye nɔnsɔndiya ye silamɛw yɔrɔ o tuma na anw ye misiri kura nin sɔrɔ ne yɛrɛ bɛ ka kuma min kɛ sisan ni anw ka misiri président a fari man d'a la kosɛbɛ a ye a kanu ko ne ka kuma ale place la mais anw ka misiri président a ko nɔnsɔndiya min bɛ ale la ala ye kabakoba 2 kɛ ale ye a fɔlɔfɔlɔ ale bangena dugu la dugu min na ala ko kuma tɛ foyi ni jo tɛ mais ala y'ale kanu k'ale kɛ mɔgɔ ye depuis ale fitini diinɛ de ka d'ale foyi t'a bolo min tɛ diinɛ ye wa foyi t'a bolo min tɛ ala ye fɛn kelen bɛ diinɛ kɔnɔ diinɛ sirilen tɛ baara la diinɛ sirilen tɛ siya la
diinɛ sirilen bɛ silamɛ de la siya bɛɛ de bɛ se ka kɛ silamɛ ye baarakɛla bɛɛ de bɛ se ka kɛ silamɛ ye nin ye sɔrɔdasi ye a ye fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ ka tila ka diinɛ kanu ka na diinɛ peredanya fana sɔrɔ anw ka misiri kɔnɔna na yan Sikaso bi diinɛ ɲɛmɔgɔ la ale b'a la ni diinɛ ɲɛmɔgɔ bɛ wele a ye fɔ ko misiri wɛrɛmaden misiri peredan ka na donc ala y'o k'a ye mun kama a ka cɛsiri donc o la an b'o fɔ jama ye u ka dɔn k'a fɔ fɛn min bɛ nka misiri nin mun y'an dɛmɛ ka jɔ n'o ye alimusafa ye vraiment an tɛ se k'a fo ka se a dan na ka da mun kan ale ye Sikasoka ye yan an bɛ ɲɔgɔn dɔn diinɛ tigiw don olu ka faso yɛrɛ ni k'i b'a fɔ u ka diinɛ bonda a ka ca san 100 o kumana u cɛsiri bɛ sanɔgɔlakaw la u ti mɔgɔ bɔ mɔgɔ la silamɛ bɛɛ ka kan o ye an wulila ka s'a ma k'a fɔ an mako bɛ misiri la an ka misiri ka dɔgɔ a ko na ala sɔnna n bɛna aw dɛmɛ ka se ka misiri b'a la nka jɔyɔrɔ kelen min bɛ ne na o ye bɛnko de ye an ko alhamdulilahi rabbil alamin san 17 an ka misiri kɔnɔ dɔ ma dɔ sɔsɔ o misaliya ye min ye a ko n dara la sabu ni naw na n b'a sɔrɔ o ye kuma to e togola bolo n'i ye kuma min fɔ misiri kɔnɔmɔgɔ bɛɛ b'a fɔ ko an jɛna ni a ye alhamdulilahi rabbil alamin alhamdulilahi rabbil alamin alhamdulilahi rabbil alamin ba'da zalika alhamdulilahi rabbil alamin assalamu alaikum ya jamaatul muslimina wal muslimat akasu salami ila hadrati jalalatikum fastamiu kama aqul lakum anw bɛ yɔrɔ min na ko bi na an bɛ ala fo ka ala tando ka tila ka ala barikada misiri ni a jɔli quartier tɔgɔ cɛw tɔgɔra musow tɔgɔra denmisɛnw tɔgɔra misiri président n'a ka jama tɔgɔra an bɛ foli kɛ misiri mɔgɔ bɛɛ lajɛlen an bɛ foli kɛ mɔgɔ o mɔgɔ bɛ yan fana an bɛ foli s'o ma mais kɛrɛnkɛrɛnyara an bɛ musafa fo k'a fɔ ka waliɲumandɔn k'a tando a bɛ baara min na Sikaso mara kɔnɔ a bɛ baara min na duniya kɔnɔ a bɛ baara min na an sigilen jamana an ɲɛ b'a la Alahu subahana wa taala ɲɛ b'a la an bɛ dugawu k'a ye ala ka si d'a ma ka kɛnɛya d'a ma ka labanko ɲuman d'a ma mɔgɔ minnu fana barrière minnu baara kɛ an bɛ dugawu kɛ ala k'u sara kɛ alijinɛ firidawusu ye ala k'u sara kɛ alijinɛ firidawusu ye ala ka n'u nimisa u ka baara kɔnɔna la an b'a ɲini ala fɛ ala ka silamɛya ni kɔrɔta ala ka silamɛya ni kɔrɔta ala ka silamɛya dɛmɛ ala ka silamɛya dɛmɛbagaw dɛmɛ aw mun fana nana ka na interview kan b'a ɲini ala fɛ ala k'a bolo mɛn a ka baara la ala ka si ni kɛnɛya di aw ma ala ka kɛnɛya d'anw ma ka nin kɛ an b'a ɲini Alahu subahana wa taala fɛ n'a bɔra n'a ye bolo don fɛn o fɛn ala k'a jidi ala k'a jidi ala ka n'aw malo ala ka n'an aw malo an b'a ɲini Alahu subahana wa taala fɛ ɲɛnamaya tɛmɛ ko ɲuman ala k'a d'an bɛɛ lajɛlen ma an bɛɛ lajɛlen ka jɛn ka misiri caman dayɛlɛ min tɛ nin ye Sikaso kɔnɔ Sikaso kɔfɛ Mali kɔnɔ Mali kɔfɛ an b'a ɲini ala fɛ ala ka silamɛya jidi ala ka nin caman kɛ ne ye misiri jeunesse mɔgɔw ka ɲɛmɔgɔ ye bon misiri kurasɔrɔ in nisɔndiya ni bonyana anw ma kosɛbɛ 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 nisɔndiya ni fɛn mun b'an na bi a ka bon kosɛbɛ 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 donc misiri yɛrɛ ɲinini lɔli ɲinini bɔra minnu na an bɛ foli ni bonya belebeleba di o ma ani mun fana ye an dɛmɛ ka se ka misiri jɔ a financière bailleur an ka foli belebeleba bɛ o ye hali bi ala ka o taaɲɛ ala ka caman bila a nɔ na bon laɲini min fana bɛ ne bolo o ye k'a ɲini jeunesse fɛ hali bi an ka ɲɛsin misiri ma sinon cɛkɔrɔbaw bɔtɔ lo a la a boliboli ni fɛnw cɛkɔrɔbaw t'a ɲɛ an filɛ sisan ka misiri sɔrɔ laɲini wɛrɛw bɛ se ka sɔrɔ an bolo an mako bɛ lɔ mun na kosɛbɛ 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 mais an bɛ lɔ min na bi misiri kɔlɔnko jiko ye a belebeleba ye donc jeunesse hali bi n bɛ foli di o ma o ye n dɛmɛ organisation min na hali bi ala k'an bɛɛ to ɲɔgɔn ye an bɛ foli kɛ ni silamɛya ta foli ye tiɲɛ yɛrɛ la misirikura in jɔli a kɛra an ma bonya ye k'a kɛ kayira ye k'a kɛ nisɔndiya ye e yɛrɛ ɲɛ bɛ jama la jama min yɛrɛ bɔlen don o wasara ko bɛɛ ye Sikaso musow tɔgɔ la Wayɛrɛmaden musow tɔgɔ la an bɛ misiri ni jɔbaga an b'u fo k'u barikada kɛrɛnkɛrɛnya la Musa Sanogo baara min kɛra an ye a diyara an ye a bonyana an ma misiri in nafolo a bɔra nafolo min na misiri in jɔli bɔra nafolo min na ala k'a jidi ala ka bɛɛ ɲini fɛn k'i sɔrɔ fɛn an bɛ misiri fura ka yɔrɔw saniya ka tabiw labɛn ka kɛnɛmanaw bɛɛ labɛn ka wusulanw don a kɔnɔ o y'an musow jɔyɔrɔ y'a la ne b'a ɲini
musow fɛ an ka misiri matarafa musow ka bɔ kana misiri la misiri jɔli ko tɛ a nisɔndiya mana bonya an ma cogo cogo n'an bɛ bɔ kana sela kɔnɔ ka duwawu don o ye koba de ye an k'an timinandiya kalan na musow jɔyɔrɔ ka bon du kɔnɔ ni musow bɛ bɔ n'i kalanna i b'i denw kalan silamɛya bɛ yiriwa a bɛ bonba a bɛ taa ɲɛ mais ko misirikura jɔra aw nisɔndiyara n'a ye ka tila ka to so kɔnɔ o man ɲi ne b'a ɲini warimaden musow fɛ bɛɛ ka bɔ kana seli misiri la an k'an ka denmisɛnninw labɔ ka silamɛya jiru la fɛn min bɛ laban o de ye silamɛya ye donc o la an bɛ foli kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la an b'an ka misiri cɛw fana fo kabiri misiri in première pierre posera misiri cɛ bɛɛ de wulilen don dugu mana jɛ cɛkɔrɔba ninnu bɛɛ de bɛna ka yɔrɔ bɛɛ fa donc o la bɛɛ nisɔndiyara quartier bɛɛ de nisɔndiyalen don misiri ko in na donc an kɔni bɛ foli di bayɛriw ma ka foli di musafu ma hali bi ala ka garisɛgɛ sanuman di ala k'a ɲinifɛn kɛ sɔrɔfɛn ye ala ka sababu ɲuman caman k'a ye ka ɲinifɛnw bɛɛ kɛ sɔrɔfɛn ye a bɛ min ɲini ala fɛ ala k'o nɔgɔya ye a tɛ min ɲini ala fɛ ala k'a kisi k'a tanga ka bɔ o ma اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم اللهم صل على سيدنا محمد بن عبد الله قائما بحقوق الله ما دخت إلا فرجها الله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين الحمد لله رب العالمين نري توي داودا كوني ميبو ورمايا الحمد لله رب العالمين لي مصري المامي مصري كورالو an bɛ san caman bɔ an bɛ seliya nka ala ye an gɛrɛsɛgɛ misiri kura la alhamdulilayi rabbil alamin nisɔndiya min bɛ anw na bi an tɛ se k'o fɔ ka s'a dan na sabu ala subahana wa taala bɛ fɛn dɔ fɔ an ye min b'a jira k'a fɔ adamaden kan ka nisɔndiya ala ko la a ko waman yabtaghi ghayra islami dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati minal khasirin a ko ni mɔgɔ min ye fɛn wɛrɛ minɛ min tɛ silamɛya diinɛ ye i ka da la k'a fɔ fɛn min b'i bolo o tɛ diinɛ ye alikiyama jɔ don i bɛ bɔnɛ donc diinɛ b'i sɛmɛntiya yɔrɔ min na o ye misiri ye donc ni ala ye anw gɛrɛsɛgɛ misiri kura la vraiment a ka kan anw ka nisɔndiya anw nisɔndiya bɛ cogo min na an b'a dɔn quartier bɛɛ lajɛlen nisɔndiya bɛ o nisɔndiya cogo kelen de la donc o nisɔndiya an kan k'o yira adamadenw na k'a yira k'a fɔ ala ye anw sɔn misiri ye fɛn ye fɛn don fɛn min dogolen tɛ dɔnni kɔnɔna na mɔgɔ minnu bɛ sela kɔnɔna na sabu i b'a dɔn misiri a nafanba dɔ ye adamadenw bɛ jɛn ka seli a kɔnɔ adamadenw bɛ jɛn ka seli yɔrɔ yɔrɔ hinɛ de bɛ yen baraji minɛ cogo ka ca o la a bɛ minɛ ala yɛrɛ ka fɛn min fɔla kosɔn a bɛ minɛ adamadenw ka fara ɲɔgɔnya kosɔn donc o b'a jira k'a fɔ nafanba de bɛ misiri la donc ni misiri jɔla a ka kan an ka nisɔndiya n'a ye n'o bɔra yen mɔgɔ min fana ye misiri in jɔ a ka kan an k'a waleɲuman dɔn sabu ale kɛla mɔgɔ ye mɔgɔ min n'a jijala diinɛ kɔnɔ an bɛ don min na i komi bi a bɛ misiri jɔ anw ka yan dɔrɔn tɛ ala ye a kɛ yanga ye nka yanga tɛ sabu ala y'a kɛ maliyɛn bɛɛ ta ye an bɛ don min na i komi bi a jiwoyo sen bɛ hali Côte d'Ivoire ka taa se Burkina ninnu ma a ye baaraba kɛ nin bɛɛ kɔnɔ donc a ka kan an ka waleɲuman dɔn nin kɛnɛ in kan an sela a ma don min na k'an ka bonya yira a la n'o ye misirijɔ ye a ye min fɔ an ɲɛna o bɛ to an ni ala cɛ a fana y'a waleya donc mɔgɔ ka fɛn fɔ o ye tigɛnganya dɔ ye nka n'i y'a waleya a kɛla kisɛ ye donc vraiment anw b'a fɔ ka barikada n'o ye Musafa Sanogo kumakan min kɔni b'an bolo k'o di o de ye an b'a ɲini quartier mɔgɔw fɛ u ka sabali u kana misiri to sunɔgɔ la ni misiri sunɔgɔla diinɛ bɛ sunɔgɔ anw fɛ y'ale misiri bɛ datugu n'o tɛ anw bɔla yɔrɔ caman na ka na anw b'a ye olu ka misiri yɛrɛ tɛ datugu sabu waati o waati n'i taara i bɛ taa maa dɔ sɔrɔ misiri kɔnɔna na donc ni misiri kɛla adamadenw sabatiyɔrɔ ye ka ban diinɛ bɛ dilan anw bolo diinɛ minɛyɔrɔ de ye misiri ye fɔlɔ madrasasow tun tɛ yen an ka diinɛ bɛɛ tun bɛ minɛ misiri kɔnɔna de la n'an b'a fɔ o ma ko el majlis an yɛrɛw y'an ka kalan kɛ ten de anw ye kalan kɛ yɔrɔ min na an tun bɛ majlis de la donc o ye misiri kɔnɔna de ye donc misiri nafanba de bɛ misiri kɔnɔ an tɛ se ka min fɔ ka ban vraiment an bɛ barika da an karamɔgɔw ye sabu diinɛ tɛ taa ka karamɔgɔw da. misiri dayɛlɛ nin a nisɔndiya tɛ se ka fɔ ka ban parce que an bɛ fɛn fɛn na bi silamɛya de ye fɛn bɛɛ ɲɛ ye bi silamɛya mana bɔ yen dɔrɔn foyi si tɛ yen tun
donc na misiri dayɛlɛ fɔra u ye hɛrɛ ba de ye caman bɛ yen i b'a nege kɛ i t'a sɔrɔ mais na ala y'a don e ka gɛrɛsɛgɛ la u ye ka gɛrɛsɛgɛ ba de ye surtout dugutigi min bɛ yen nin ye lasina ka gɛrɛsɛgɛ de ye donc u ye gɛrɛsɛgɛ ye an kɔni bɛ min fɔ misiri min jɔra a diyara n ye a bɛnna anw ma ni n ko min fɔ sisan dugutɔw ye misiri a cɛ ka ɲi a dilara tapi ɲuman b'a kɔnɔ mais a ma dilan o dɔrɔn kama misiri dilara min ye quartier mɔgɔw ye u kana kɔgɔ so ɲuman don ka kɔ dɔ ma bɛɛ ka ɲɛsin misiri ma bɛɛ ka na i ka farida ta misiri la n'o tɛ n'i y'a kɛ so ɲuman ye ka to ta ala k'an kisi a ma baw bɛna tulonkɛ a la o dun man di anw ye donc n bɛ quartier wele la da ka taa quartier mɔgɔ bɛɛ ma bɛɛ ka misiri latarafa bɛɛ ka misiri latarafa foyi si tɛ silamɛya nɛgɛlen foyi tɛ silamɛya bɛɛ ka na an ka na an ka misiri latarafa ka dugawu ɲini a kɔnɔ olu ye an ka fɔta ye fɔlɔ n kɔni b'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ ka bɛɛ wele ka na misiri la bɛɛ ka na i seli bɛɛ ka na i ka farida di sallallahu alaihi wasallam. alhamdulillahi rabbil alamin n badenw an y'a fɔ aw ye cogo min na an bɛ sikaso dugu min na u bɛ wele ko wayiramaden olu ka misiri kura sɔrɔli ka sababu kɛ an karamɔgɔ alhaji mustafa sanogo n badenw an ye dugudenw ɲininka an ye alimamiw ɲininka ka dugu denmisɛnninw ɲininka ka musolakaw ɲininka n badenw bɛɛ lajɛlen ye ka nisɔndiya fɔ misiri kan ka matarafa cogo min na bɛɛ lajɛlen ye a fɔ sisan baara bɛ taa yɔrɔ min na inshallah misiri bi dayɛlɛ ka khutuba kɛ a kɔnɔ n badenw an bɛ foli ani waleɲuman dɔ ka ta k'a di alhaji mustafa sanogo a balima minnu bɔra Côte d'Ivoire Burkina kana fara a kan nin baara in na hali bi baara tɔ bɛ sen na inshallah an b'a ɲini Alahu subhanahu wa ta'ala fɛ ala ka an fanga se inshallah a bɛna bɔ a kelen kelenna bɛɛ lajɛlen kalama an bɛ tɛmɛ ni baara tɔ inshallah. التكبير التكبير ثم التكبير أيها المؤمنون إن الخطوات التي تخطوها إلى بيوت الله لأداء الصلاة في جماعة لها فضل كبير فإهداها ترفع درجة وتهت الأخرى عن العبد خطيئة ولهذا لما أراد بعض الصحابة أن يقترب سكناهم من المسجد فأخبرهم النبي صلى الله عليه وسلم أن خطواتهم تكتب فقال صلى الله عليه وسلم بمقولته الشريفة بني سلمة دياركم تكتب آثاركم يا أهل المسجد أبشروا فإن الله قبل لكم ملائكة يدعون لكم ويستغفرون لكم طالما كنتم في هذه المساجد والملائكة يصلون على أحدكم ما دام في مجلسه الذي صلى فيه يقولون اللهم اغفر له اللهم تب عليه ما لم يؤذ فيه ولم يحدث فيه. ولما سئل النبي صلى الله عليه وسلم يا محمد أتدري فيما يختصم الملأ الأعلى؟ قال نعم في الكفارات والكفارات المكث في المساجد بعد الصلاة والمشي على الأقدام إلى الجماعة وإسباغ الوضوء على المكاره ومن فعل ذلك عاش بخير ومات بخير وكان من خطيئته كيوم ولدته أمه. كما بين النبي صلى الله عليه وسلم أجر الماشي إلى صلاة الجماعة هنا قال من خرج من بيته متطهرا إلى صلاة مكتوبة فأجره كأجر الحاج المحرم والله عز وجل يعد للمشائين إلى بيوتهم منازلهم في الجنة من غدا إلى المسجد أو راه أعد الله له في الجنة نزلا كلما غدا أو راه. عباد الله
لما علم الصالحون الأجر المترتب على أداء الصلاة في جماعة وجدنا فيهم حرصا ومداومة على أداء الصلاة في جماعة بين المسلمين في مساجدهم، وأسوتهم في ذلك رسول الله صلى الله عليه وسلم. يقول الصحابي الجليل الأسود بن يزيد: كنا عند عائشة رضي الله عنها فذكرنا المواظبة على الصلاة والتعظيم لها، فقالت: لما مرض النبي صلى الله عليه وسلم مرضه الذي توفي فيه فحضرت الصلاة فأذن فقال: مروا الصديق، فأذن فقال: مروا الصديق فليصلي بالناس. وفي الحديث: فخرج الصديق فصلى بالناس فوجد النبي صلى الله عليه وسلم خفة في نفسه فخرج يهادي بين رجلين كأني، تقول السيدة عائشة، كأني أنظر إلى رجليه تخطان من الوجع. ولقد تربى الصحابة رضوان الله عليهم على ذلك الحرص. فيقول عبد الله بن مسعود رضي الله عنه: من سره أن يلقى الله غدا مسلما فليحافظ على هؤلاء الصلوات حيث ينادى بهن، فإن الله شرع لنبيكم سنن الهدى، شرع لنبيكم سنن الهدى، وإنهن من سنن الهدى، ولا أنكم صليتم في بيوتكم كما يصلي هذا المتخلف في بيته لتركتم سنة نبيكم صلى الله عليه وسلم، ولو تركتم سنة نبيكم صلى الله عليه وسلم لضللتم. وما من رجل يتطهر فيحسن الطهور ثم يعمد إلى مسجد من هذه المساجد إلا كتب الله له بكل خطوة يخطوها حسنة ويرفع بها درجة ويهت عنها سيئة. ولقد رأيتنا، يقول ابن مسعود، ولقد رأيتنا، هذا قول ابن مسعود، ولقد رأيتنا في عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم وما يتخلف عنها إلا منافق معلوم النفاق. ولقد كان الرجل يؤتى به يهادي بين رجلين حتى يقام في الصف. وكان الأعمش قريبا من 70 سنة لم تفته التكبيرة الأولى في الصلاة في المسجد، وكان من المحافظين على الصف الأول. وقال سعيد بن المسيب: ما فاتتني الصلاة في جماعة منذ 40 سنة. وقال: ما أذن المؤذن منذ 30 سنة إلا وأنا في المسجد. أولئك الذين هدى الله فبهداه مقتده. لقد كان في قصصهم عبرة لأولي الألباب ما كان حديثا يفترى ولكن تصديق الذي بين يديه وتفصيل كل شيء وهدى ورحمة لقوم يؤمنون. نفعني الله وإياكم بهذا الكتاب. إن ربكم سبحانه وتعالى أمركم بأمر بدأ بنفسه فثناه بملائكته، فقال سبحانه وتعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك وعنعم على عبدك ورسولك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وأنا معهم بمنك وكرمك يا أكرم الأكرمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين، وانصر عبادك الموحدين. اللهم إنا نسألك في مقامنا هذا وفي وقتنا هذا وفي حالنا هذا ألا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريدا إلا شفيته، ولا مسافرا إلا رددته سالما غانما، ولا يتيما إلا أويته، ولا فتنة إلا أطفأته،
ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة هي لك رضا ولنا فيها صلاة إلا أعنتنا على قضائها ويسرتها برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم فرج الهم عن المهموم ونفس الكرب عن المكروبين واقض الدين عن المدينين واشف مرضى المسلمين. اللهم اغفر لجميع موتى المسلمين. اللهم اغفر لجميع موتى المسلمين. اللهم اغفر لجميع موتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية ولنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم واغسلهم اللهم بالماء والبرد والثلج ونقيه من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. وارحمنا اللهم إذا صرنا إلى ما صاروا إليه برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا ندعوك دعاء عبد فقير إلى رحمتك، دعاء عبد راج استجاب دعوته، أن تغفر لهذا المتبرع المخلص الأخ حمزة أبو صلاح. اللهم بارك له في أمواله، اللهم بارك له في أرزاقه، اللهم وسع له أرزاقه، اللهم بارك له ذريته، اللهم اجعله هاديا مهتديا. اللهم إنا نشعرك على أنه أنفق ماله في بناء مسجد فاجعله اللهم فيمن قلت فيهم إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخشى إلا الله. اللهم إن كان أبواه قد لهقا بك فاغفر لهما وارحمهما واعف عنهما ووسع مدخلهما واغسلهم اللهم بالماء والبرد والثلج. وإن كانوا في حياة اللهم إنا نسألك أن تزيد في أعمارهم وأن تبارك في أعمارهم وأن توسع عليهم وأن تجعل عيشهم رغدا برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، وعدنا ندعو لهذا المتبرع حمزة أبو صلاح، لا ننسى أن ندعو وكذلك لأسرة منظمة بايس بروجكت وعلى رأسها أخونا الفاضل فهم عارف. اللهم بارك لهم في مؤسستهم، اللهم وسع عليهم أرزاقهم، اللهم زد لهم في أعمارهم. اللهم إن كانوا يعانون في مرض فاشف أمراضهم، وإن كانوا يعانون من ضيق فوسع عليهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ربنا اغفر لنا ولوالدينا ولمن سبقونا بالإسلام برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين وجعلنا للمتقين إماما. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العليم الجليل يذكركم واشكروه على آلائه ونعمه يزدكم ولذكر الله أكبر ولذكر الله أكبر ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والصلاة والسلام على جميع الأنبياء والمرسلين والحمد لله رب العالمين. الله أكبر الله أكبر قد قامت الصلاة. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. الحمد لله رب العالمين
السلام عليكم. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. Alhamdulillahi rabbil alamin. An bɛ Ala tanu ka Ala barikada. Ala ka Kur'an aya min n'a b'a jira k'a fɔ innama ya'muru masajidallah man amana billahi wal yawmil akhir wa aqama as-salata wa ata az-zakah wa lam yakhsha illa Allah. Nin Kur'an aya in kabalen bɛ a la. Kur'an aya in a diyara ne ye. Ni sababu jɔnjɔn bɛ a la, Kur'an aya in bɛ kɛ a sababu fɔlɔ-fɔlɔ ye. Allah subhanahu wa ta'ala ko a ka Kur'an kɔnɔ fi surati Zalzala a ko iza yawma izin yasduru an-nasu ashtatan. Mɔgɔw bɛ bɔ jɔ kɛnɛ kan o kulu tiɲɛfɔlaw olu bɛ kɛnɛ kelen kan, misirijɔlaw u bɛ kɛnɛ kelen kan. Bon ne ye misirijɔ lajɛ, Alakira sallallahu alayhi wa sallam a bɔlen Makan ka na Madina, a ye fɛn fɔlɔ min kɛ o de kɛra misiri jɔli ye. N'o bɛ fɛn jira o b'a jira cɛnni yɛrɛ la misirijɔ o tun ye fɛnba ye Alakira nin na. Donc kɔrɔ ye ja misiri jɔli alikuranɛ ye o sabati, baraji min b'a la, kɔrɔta min b'a la, alikuranɛ y'o sabati. Alakira yɛrɛ sallallahu alayhi wa sallam an bɛɛ bɛ ale min kɔ, ale yɛrɛ fana tilara k'o sabati n'a da a da dɔrɔn tɛ dɛ, ka tila k'a wale. Min b'a jira na o b'a jira k'o ye fɛnba ye. Ni kuranɛ ko yawma izin yasduru an-nasu ashtatan, an bɛ wuli ka jɔ lahara kulu. N'a fɔra ko misirijɔla kulu ka bɔ k'o jɛ kɛnɛ kan, n b'a jigi cogo bɛɛ lajɛlen na Alakira sallallahu alayhi wa sallam, Alakira na k'olu ɲɛmaa ye. Mɔgɔ min Alakira mana kɛ kulu min ɲɛmaa ye, ne ye mɔgɔ min yɛrɛ olu cɛra, n b'a jigi kuma dɔ la i ni hakilisigi dɔ kan ka taa a la lahara jɔrɔ. O tɛmɛnen kɔfɛ, misiri de ye fɛn ye mɔgɔw bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ so min kɔnɔ ka dugawu kɛ, ka Ala wele, ka seli kɛ a kɔnɔna na. N'o bɛ kɛ misiri de kɔnɔ, ne b'a jigi k'a fɔ o ye fortune de ye min n'a bilanen bɛ e ɲɛfɛ. Waritigiw u ka wariw bɛ se ka ban, nka mɔgɔ min ne ye misiri kelen jɔ k'a di silamɛw ma o ka seli a kɔnɔ, n b'a dɔn o ye fortune min ye, banko kuma t'o la. Bon Ustaz Diko, n'u bɛɛ de faralen ɲɔgɔn kan, an nana ye diɲɛ damu in dansigi b'a la. Mɛ cogo o cogo waati dɔ bɛ ban, an ka jija an ka fɛn dɔ kɛ ka bila an yɛrɛ ye yan, min don min na ni ma kɛ diɲɛ in kɔnɔ yan a hinɛ kɛ e sɔrɔ. O de dusu bɛ an kɔnɔ, o keleya de bɛ an dusukun na, o de bɛ k'an wuli k'an bila wuli ka jɔba in na Ala tɛmɛnen kɔfɛ. An kɔni t'a jɔ k'a fɔ anw de b'a ta 100%, an t'o kɛ. Bamananw ko ten, a ye na n dɛmɛ n ka wari la, o y'a sɔrɔ a kunkolo bɛ e yɛrɛ bolo. Wa diɲɛ bɛɛ de bɛ o kan bi, a kɛra gouvernement sira ye o, a kɛra an ka adamadenya sira ye o, hali sɛnɛkɛlaw, ni gouvernement ko a b'aw dɛmɛ, e bɛ fɛn dɔ jira fɔlɔ, gouvernement b'a ta da o kan. Ni sariti b'a la, o de ye anw ta ye. Nka i bɛ taa sɔrɔ ni an y'a da 100 sarada, i bɛ taa sɔrɔ anw ka kɛta o ye 80 ye. Minnu bɛna misiri in bénéficier olu ta ye 20 ye. An b'a kɛ ten o cogo de la. Wa n'an ye misiri jɔ a ban de y'o koyi, hali ni an ye sira kan i kana an fo. La nuridu minkum jazaan wala shukura inna nakhafu min rabbina yawman abusan qamtarira. O siranya in
an b'a ɲini ala fɛ ala ye o jawabu kɛ min ye inna nakhafu innama nut'imukum liwajhillah la nuridu minkum jaza'an wala shukuran inna nakhafu min rabbina yawman abusan ni sharti nu ala k'o dafa anw na n'o shartiw dafa bɛ an na hali n'a sɔrɔ an man ɲi ala ka ɲɛbaliya in bɔ an na ka a ɲɛ an ye ka sɔrɔ ka sharti jawabu bɛ kɛ jumɛn ye innama nut'imukum liwajhillahi la nuridu minkum jaza'an wala shukura fawaqahum rabbuhum sharra dhalika al-yawm jawabu de filɛ nin ta fawaqahum ni nin shartiw dafarila a jaabi bɛ kɛ jumɛn ye fawaqahumullahu sharra dhalika al-yawmi walaqahum nadratan surura foyi man di k'o bɔ diɲɛ na ala ka musumusu k'a ɲɛkɔrɔ sigi e kɔrɔ k'a ɲɛ ja e kɔrɔ lahara jɔ don foyi si t'o bɔ ala m'an da kɛra o ye ni sati bɛ misiri in joli la an ka sati de filɛ nin a alimamiya ko an da tɛ a la a lajɛliwila ko an da tɛ a la ɔ seli bɛ wele siɲɛ 3 an da tɛ a la a bɛ wele siɲɛ 1 an da tɛ a la kuduba kɔrɔ bɛ fɔ a kɔrɔ tɛ fɔ an ka misiri jɔlen an da tɛ a la an kɔni da ye dɔrɔn ka misiri jɔ k'a di mɔgɔw ma o ka seli misiri in kɔnɔna na o ka dugawu k'an ye ani ka dugawu kɛ an masa ye an ka laɲini de ye nin ye kumakala min bɛ n fɛ ka da o kan o de ye alhamdulilayi aw yɛrɛ ɲɛ bɛ misiri in na a jɔ ko ɲɛna dɛ an y'a laɲini misiri in ka kɛ kɛnɛ in kɛ yan o ma baara de dolo filɛ nin ye misiri in sigibaaw bolo kununko o tun bɛ se k'a fɔ ventilo t'an ka misiri kɔnɔ kununko tun bɛ se k'a fɔ misiri kɔrɔlen tun bɛ yan o korolen don fiɲɛ don yɔrɔ t'a la nka aw yɛrɛ b'a fiɲɛ bɛ ka circuler fan bɛɛ lajɛlen na kununko tun bɛ se k'a fɔ ko yelen tɛ a kɔnɔ yelen bɛ yen fenêtres bɛ yen fan bɛɛ lajɛlen na donc o kumana fɛ ala subhanahu wa ta'ala ko la in shakartum la azidannakum wala in kafartum inna azabi la shadid ala barakadali de ye jumɛn ye sa misiri in kana fɛrɛ misiri in fɛrɛ ye jumɛn ye sa n'a nana sɔrɔ nalo dalen bɛ misiri in na n'a nana sɔrɔ faliw bɛ ka yaala misiri kuru kɔnɔna na misilamɔgɔw yɔrɔ tɛ ka ye o b'a jira k'a fɔ an ma ala barakada wa an dala dugu n'an y'ale barakada hɛrɛ wɛrɛ caman b'a fɛ min ni nin si tɛ kelen ye k'a dɔn k'a fɔ nin kɛnɛ min yɛrɛ filɛ nin ye hali fɛn caman bɛ se ka kɛ kɛnɛ in kɔnɔ min ni misiri in tɛ kelen ye mɛ a ka taa sɔrɔ min dilen b'o ma o minɛ cogo ɲɛlen b'o bolo o de bɛ kɔrɔsi dɔn an na k'a fɔ an bɛna fɛn wɛrɛ kɛ o fɛ donc an bɛ min fɔ dugutigi ɲɛnɛ ani alimami ɲɛnɛ ani misiri selibaw bɛɛ lajɛlen ɲɛnɛ misiri commission o ka mɔgɔw lasiw ka kɛ ala ka so kan o mana fɛ o récompense bɛ ala subhanahu wa ta'ala fɛ n'o ye k'an bila ka na ci wɛrɛ kɛ kɛnɛ in kan min ni misiri ko tɛ kelen ye ala k'an bɛ sababa ma ala ka hɛrɛ k'an ye hada wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين بسر الفاتحة بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين الحمد لله رب العالمين بدو أمي الله تعالى فوق ولين منو الله تعالى مني بارين كهرلا كبهرلا بدو أنيا فوق يوم مسكاسو كنا كم ميولك ورماندي olu ye misiri belebeleba sɔrɔ misiri cɛɲumanba misiri min ni a jɔla k'a d'u ma maa fɛ maa min bɛ wele ko alhaji mustafa sanogo alhaji mustafa sanogo nin y'ale ka baara ye a ye alahu taala ka so min jɔ ka di ala ka jɔnw ma hakɛ ti a la an bɛ dugawu kɛ a ye ala ka si ni kɛnɛya ni labanko ɲuman ala k'o di an n'a ma a bɛ ka ala kama baara min kɛ ala ka sara a ɲɛ ye ala ka sara a kɔ ye ala ka an n'a ka laɲiniw sabati hali bi ala ka an n'a fanga se a ka misiri wɛrɛw jɔ k'a di alahu taala ka jɔnw ma n badenw a balimaw n'o ye sanogolakaw minnu bɛ Côte d'Ivoire minnu bɛ Burukina minnu bɛ Bamako Sikaso bɛɛ lajɛlen nana fara a kan nin hɛrɛ baara in na n'o ye ka alahu taala ka so dayɛlɛ n badenw baara in a kɛla wasa ye a kɛla kɔrɔta ye a kɛla nisɔndiya ye tumana an b'a ɲini alahu taala fɛ misiri min jɔlen min filɛ k'a di alisilamɛw ma ala k'a kɛ bɛn sabati yɔrɔ ye ala k'a kɛ bɛn sabati yɔrɔ ye ala k'a kɛ ɲɔgɔn kan fɔ sabati yɔrɔ ye
ala k'a kɛ hinɛ ɲɔgɔn na sabatikɛyɔrɔ ye ala k'a kɛ jamana ma hɛrɛ ye an ka jamana an bɛ dugawu kɛ a ye sabula dugawu fɛn o fɛn kɛla ya an b'a dɔn a bɛ jaabi jamana ala ka basigi don a kɔnɔ jamana ala ka kan kelen don a kɔnɔ jamana ala ka kolosuma don a kɔnɔ n badenw an b'a ɲini alahu subhanahu wa ta'ala fɛ an b'a ɲini ala fɛ nin kɛnɛ in ɲɔgɔnna caman ala k'o jira an na ala ka waati wɛrɛ jira an na assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Tinya wilila hangalondi sega tiebe tinya wilila fala ka chideme tinya wilila hangalondi sega tinya wilila fala ka chideme tinya wilila hangalondi sega tiebe